bi tene septembre kalo kile folo samba flani muga ani duru ame aw bela jele fo awa wakati tugala kuna foni minna bo sika ma kono tere fo ka taka se sibiri ma madi kuna foni bololo sira kelen na bela jelenga niyo wati seli ayaw bismillah. Kuna fondamela bi kayi marabolo nyama ale koni do fara kayi couvre-feu kuntagala koni ka septembre kalo kile bisaba samba flani muga ani duru sogomana ne kanya duru o wakati aya yira ka fo ko ni ay kon do fara la couvre-feu koni ale kuntagala ka kunye basigi an lakana o bisika na dugu o konna la chogoya mina bamagaji wale tigila maw ni bingani wale ta ninka kayi dugu koni ninka o segere wala sa ka sega dansigi o wale nuna couvre-feu koni ale kuntagala jandi koni kunyo lera ko folo munun koni ni olu fora couvre-feu ale wati la ko bolmafen fo yamarente fona bora anga fintigila ko bolmafena ani bolmafen munun koni be demedo maw olu ma kenga sa barabato ulu koni yamareno ka yeni era ko folo nu ulula dirpa ale kunafoniya cari ko ka da demasa bela jelen kulo ka kerenkeren sa demasa munu be no ni udon koni ye pritane militaire de kati concours koni ninka oke a jabi kun folo koni ulu bora jabi nunu koni demasa obena asoro lycée ba Aminata Diallo ale yoro la kata se lycée technique ale ni esika ni jabi nunu koni bolen ko fe feminye visite médicale ale koni bena ke septembre kalo kile saba samba flani muga ani duru sogomana ne kanya woro o wakati pritane militaire de kati alela ko demasa ko hakli to ala u koni kan ngatani deunga buguna tige sebe no o pièce d'identité kele kataka se u ka copie de la fiche individuelle fene o kelema aleni feminye u ka extrait date de naissance no o yuka ulo sebe o saba copie saba kataka se u ka kungolo photo o nanima aleni u ka kalanso sebe fro demasa o katani o fene ame wakati mina ina fo sisan no senu ka ulu koni lafiyalen do ka sababu ya ke zomba kule saba mun koni tun kelen do ka uga u kamana na ni ma saba nun koni tege dara uka ka sababu ya ke we bingani wale chaman gonta ni ka mau ulu segere ka kila ka shuenun koni ni ka o daturu mau ulula tege daru ka wakati mina sa femiye marafa fe ni o ebola marafa fe o sorola ubulo ka taka se muru koni o fene ma bulma fe sen fla fene shueni koni fene tumbe ubulo ni ma saba nun koni tun ye chewde ushibe tujo sa biduru ni fla san biduru ni wolonvla fo ka taka se san biduru ani duruma ngali busamsen koni ganula wakati minasa ujora uga ketawla uminena ni ka udi kiritigila ma uluma saka sakali to ulube sina kuno klela fara to kon duna wati mina tisalitika ulu feno femiye drone dernière génération do koni ale kon tumeka jaw koni ni ka uluta drone mi yera koni ni ale bora kilera koni o maseka la kudo wa drone tigire maseka do ala ni anga fintigila ka ulu ka nyama jofe u koni drone koni ni ka abunga bi ameta dogo Afrika ulu feno uka meri ni o modibo kimbiri ale koni fagara araba temene jabali dogo firi ale ni farabu ni nyonche kilometri 10 ani duru o bonyangori do tere do yera koni ya yira ka fo ko mamunu kon kera afaga bagay ko e karogana dina tigila mamunu kon be wele ko jenim ameta usubi janya lamini ola kerenkena sa dugum beno ni alebe wele ko kamala dugulama ulu koni segani do jikola kosobe ka sababu yake ube kilometri muga ani nani ninka ode tontama kataka jikoni onyini ode ka bo kamala dugula ninka ukunda sama dugu koni o kan kataka jikoni doni kana naye uka dugu ola ube ni jigo gele na kabisa amba flanta ani konoton wakati ukele no ka wele da ninka onyeshin jamana marabawma ko kale uku kofle ulula jikola ka sababu yake segani do jikula kosobe kakeni an kuntigi Mohammed kisi ni mabai ale ka bangali nyana mayaluye Kalif Sheikh Haruna Sangari akele no ka wele ni ka olase al-salame dina tigilama bela jelema ka fa an kuntigi Mohammed kisi ni mabai ale ka bangali nyana mayalu abena awajulu kene ni ka osigi bananga bugu bolen semana na yakanya mugani kile o wakati abena ke femiye septembre kalo kile nani samba flani muga ani duru adaga yora yere konna bananga bugu bolen sema alela o kofe jumado femiye septembre kalo kile duri samba flani muga ani
5 wele la sera alisalama dinɛtigilamaw ma ko kura ko bɛɛ lajɛlen ka i kunda misiri belebele min ni a ye a jɔ a daga yɔrɔ yɛrɛ kɔni na misiri kɔni a bɛna kɛ juma misiri ye o juma fɔlɔ o bɛna seli juma don septembre kalo tile 5 san 2025 wele la sera bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sheikh Haruna Sangare ale ka nin yɔrɔ kofɔlen na ka taga mawuludu ni ka a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ala k'an si jɔ ka a don kofɔlen ma kɔnɔ. An bɛ taa Ɲurudi Sahɛlikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye sifinaka dɔ ye ni ale si bɛ t'i jɔ san 20 o bɔɲɔngo la ale kɔni ye a fa furumuso kɔni ni ka o de kɔni jɔlen sɔrɔ seli tapi kan a bɛ seli la waati min na ka muru kɔni ni ka o turu a la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na fa muso in yɛrɛ kɔni ale ni tora a la a kɔrɔkɛ muso o kɔni kelen ka mankan kɔni mɛn waati min na ale y'i senba biribiri k'a bɛna a lajɛ ko min kɔni bɛ sen na a ye muru turu o fɛnɛ kɔni na u y'o ta ni ka taa n'a ye Ɲurudi Sahɛl lapitaniso la o fɛnɛ ni tora a la o yɔrɔnin bɛɛ la kelen ka nin waleya jugu in kɔni kɛ sa a bolila biribiri ni ka i kunda Gurel Sanba dugu kɔni o kan ni olu ka dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni man jan ɲɔgɔn na a fɛn min ye tɔnbolomaw ye ni o ye gendarmerie ye olu kɔni ye a tɛgɛ da ka nin dugu kofɔlen na ni k'a minɛ k'a di kiritigilamaw olu ma. An bɛ taga bololadolaci ale bunakun kan fɛn min ye Afrobasket masculin et féminin senior kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sisan nɔ san 16 olu kɔni de ta kɔni o bɛna gɛrɛ musow ka taa se cɛw kɔni olu ma nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛna kɛ kingalikaw fɛ yen nɔ min ni an ka bololadolacilan kɔni olu sera yen nɔ kunu yɛrɛ. An bɛ taa dolanci ale bunakun kan fɛn min ye Joliba Ase ale ye ɲɛmakura ni ka o sɔrɔ Tijani Meja Ɲamele ale ye sira kɔni ni ka o di Basalifu Silama a kɛra sibiri tɛmɛnen utukalo tile 30 san 2025 a bɛna san 4 ni ka o kɛ Joliba Ase ɲɛmaya la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Dakar dugu o kɔnɔna la maa 200 bɔɲɔngo de kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen utukalo tile 30 ka kiri kɔni ni ka o ɲini u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni fagara san 2021 ka na se san 2024 ma a yirala k'a fɔ ko maa 66 de kɔni bɔnɛna u ni na amnesty yɛrɛ kɔni k'a fɔ la a jamana marabaw olu yɛrɛ kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko maa 80 bɔɲɔngo o de kɔni bɔnɛna ani na fo ka taa se maa bayirika caman olu de kɔni fɛnɛ kɔni o jogina kalo 17 kɔni kɔfɛ min ni fɛn min ye Basiru Jɔmayi Fayi ye ale ni Usmane Sonko olu kɔni bɛ fanga la hali n'o y'a sɔrɔ kɔni layidu kɔni taara k'a fɔ ko u bɛna ni maa ninnu kɔni ka kiri kɔni ni ka se ka o kɛ halisa tamamɛnɛ sisi ma bɔ denbayatigiw olu kɔni bɛ k'a laɲini u ka maa minnu kɔni olu fagara justice kɔni ka rendu ye. Rusi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin ye ale kɔni sera Chine jamana o kɔnɔna la min ni fɛn min ye coopération de Shanghai ye o baaraw kɔni olu daminɛna fɛn min ye utukalo tile 31 a kun bɛna cɛ bi septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 o kɔfɛ septembre kalo tile 2 Rusi ni Chine ka bolo ɲɔgɔnmaya bɛ se ka sinsin cogoya min na olu kɔrɔfɔ o bɛna kɛ ni jamana ɲɛmaa fila ninnu kɔni fɛ. An bɛ taa Lamɛrikɛnw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye utukalo tile 30 ye san 2025 Lamɛrikɛnw ka kunnafonidilaw de kɔni y'a cari bɔlɔlɔ sira fan bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ ko Donald Trump ale kɔni tayana k'a si to san 79 ka sababuya kɛ dɔgɔkun dama in kɔni kɔnɔna Donald Trump ale kɔni ma ye jabaraninw kɔni olu la o de to u y'a cari k'a fɔ ko Donald Trump kɔni ale tayana o b'a yira k'a fɔ ko nin kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye hali n'o y'a sɔrɔ Donald Trump ka kumalasela olu ma bɔ ka kuma in kɔni ni ka ale galontigiya waati la a yira k'a fɔ Donald Trump ni a mɔdenni yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra jasira kɔni o fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya de bi ne k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.